اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمبي على تنوك على فوك على ولي مندو على بركده على كرمندو بفو يعني كجمنا كنا دم بلاجلين فو نسلم يا فلي نكشف فلي foli to nen ko fe fon fen de be ni o so no zikri piyesi la ni sanga daina awni abal makani aw denka Sheikh Mohamed Kulubali Baseku ka bobba mako alhamdulillah fon fen ni sona ka fo ko kodo bi kodo ke fendo e be ani olu bedo ambe an kanu ba befo mali kono ani mali koka bi amina kuma fen min ka oti fendo olenje nga amina fen fa kono bi kosobe mimbi ma chaman dabadi ban mimbi ma chama kamana gan kosobe o fen jumaye abi fo ali ma ko che bisaba ali ni tirabu utama nyogonye ka fara ala to kan ubi tamani nyogonye onga teliya ere la ka mamma ko glan sisan mamimbe beko ko karsa tabana karsa ka nyana maya chiena karsa ku milliardaire wala millionnaire kundo wala karsa tumini posi na posi nchena abulu okumana muni be se ka posi nya abulu muni be se ka otiki ke fenye sisan sa beda bali be ba femina abifo odoni ndoma ko chebisaba ale eki jija dore emimba ke akeba ere minye emimina ke aramadinyi akasoro ere de ba don folo nu o ya soro ebe chebisaba don donu be no ala sona to la ala yire bo olu la peu ka ke niya ke ala ba jabi ala yo fanye ko odu oni astajibu lakum ayni ala deli mba jabi ama peterti fola ama la ala fola aya fo ka tu nyona ayin deli mba keta aya yini mba keta aya fo mbadi abana ama protocol fo do ala okumana ala wele mba keta o mogo seleme jumana doniya ala wele mba fota o mba dita o mogo seleme munela o ka soro ere mimina ala deli mogo yi e mimina chebisaba baraka yi wala mimina latu baraka yi aka soro tiye ere la ere ba don folo nde ekra don fenyi okumana niya bara danfen o danfen masna mogo be femina wala ma o kera femin kama furuko do wa dengo do wa bana do wa yere yini do wa ka bo kasola do wa ka bo toro dola do wa okumana ubike che bisaba ali kabo kuma doni bayi doni mi ibake sani ka bo akero la kasika so iba soro ajabira abi fo doni ma ko che bisaba yere feminye amina chika ira maula wala sa mauka famu ka donga fo fem bi fo an fe ko che bisaba abechi togodi abike togodi amina o ketro ira mogola o ketro ira len ko fe chebi saba ere ka sega mogo gla o tiseka ke fi o fo ka soro ere bi sega chebi saba fagadi ne tseka chebi saba faga fali e jumayi ale sikile me fem bi saba de ka kala e tanduru kori tanduru kala taninduru ani kori tan ani duru okumana fagali bi ke ni fagali ke kori nu ne bisa toujours kori nu ne bi sa kuri nunu bi sa olu bi sa ni kando de olu tseka fo meja kan abi famuwa okumana ni kuri nunu bi faga olu bi faga na tiki ka here nyini de ka botoro kono o na bi kani bana nyoni ka bo atiki ka obi kani dafi wiye ka bo bana kono okumana na bi kani la jabado jigini mogodo kan obi kani kaburu den fena ye olu be doni funye chebi saba kono nana okumana o chebi saba yi amina ore ci sisan sam ko kai folo ka donga fo chebi saba min yere do folo na yira okumana bi baraka to mena ambi soro ka kuma uluka inshallah alhamdulillah na fo nyibara to mena ambi folo ka ala tanu ka basmala sebano de bismillahir rahmanir rahim
bawo jɔn ka baara o baara n'i b'a daminɛ f'i ka sinsin Ala tɔgɔ barikama ye ka sɔli caya Alakira Muhamadu kan sallallahu alaihi wasallam et après ka sɔrɔ ka don baaraw kɔnɔ ni ne ye Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. O kumana cɛbi saba ni b'ale ci i bɛ tɛrɛn kelen kɛ ka tɛrɛn fila kɛ ka tɛrɛn saba kɛ ka tɛrɛn naani kɛ. Nin ye tɛrɛn fɔlɔfɔlɔw ye ka sɔrɔ ka kori ci kori duuru nin y'ale kɛcogo ye. O kumana kori duuru kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka kala kɛ fila ye. Kala fila kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka kori kelen ci ka kala saba ci o la. O kumana kala saba cilen kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka na kori kelen na ani kala kelen. O kɔfɛ sa i bɛ sɔrɔ ka na kori fila la. An b'a dɔgɔya dɔɔni walasa a ka se ka kun. O kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka na kala fila la. O kɔfɛ kori saba in na kori kelen bɛ yen o bɛ kɛ kori kumaba ye bawo ka d'a kan hajiw bɛ don o kɔnɔ. O kori kumaba in kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka kala kelen ci. O kumana ni ka sɔrɔ ka tɛrɛn fila ci ni ka sɔrɔ ka kori kelen ci. A bɛ fɔ nin de ma ko cɛbi saba. O kumana an b'a jate an ka jate ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɔlɔ kala ninnu na kelen fila yani an bɛ lakɛrɛ k'a la walasa maaw k'a faamu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. O kumana kala ninnu bɛnna 15 ma. An bɛ kori ninnu an b'olu ta kɛ sanfɛ kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ wolonfila seegin kɔnɔntɔn tan tan ni kelen tan ni fila tan ni saba tan ni naani tan ani duuru. A bɛ fɔ nin de ma ko cɛbi saba. A bɛ fɔ nin de ma ko cɛbi saba bɛɛ ka se k'a faamu. A bɛ fɔ nin de ma ko cɛbi saba bɛɛ ka se k'a faamu. Nin de ye cɛbi saba ye. Kala ye 15 ye kori fana ye 15 ye. Kala 15 ani kori 15 o de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a wele ko cɛbi saba. Kala 15 ani kori 15. Kala in ye mun de ye? Kala in de ye silamɛw ye. Maaw ka se k'a faamuya. Kala in de ye silamɛw ye n'an b'a fɔ o ma ko muslim. Kala in de ye silamɛw ye. O kumana kori ninnu ye jumɛn ye? Kori ninnu ye kafiriw ye. A bɛ fɔ o ma ko al-kafiruna kafiriw. Kori ninnu bɛ wele ko kafiriw. A bɛ faamuya. O kumana kala in o de bɛ compter ka na k'a daminɛ kala in na ale de ye daminɛ fɔlɔfɔlɔ ye. Kala in ye kelen n'i bɛ fɛ k'a fali daminɛ sisan e bɛ fɛ cɛbi saba k'i laminɛ sisan a kɛra degun dɔ de nana sisan dɔ bɛna taa kaso la e bɛ fɛ k'o bali walima a fɔra sisan karisa ni dugu jɛra i bɛ baara min na ni baara in tiɲɛna ka ban i bɛ bɔ baara in na bawo ka d'a kan i ye miliyɔn dun walima i ye nin ko in ŋanamu o kumana o danganiya sabatira kumakanw jɔr'i la e kan ka bila ka bɔ baara la. O kumana e kɔnɔ ganna ko ni dugu jɛra jugement min kɛ i bɛ bɔ baara la walima i bɛ taa nin kaso hakɛ in kɛ ka se k'o bali sisan a fɔ ko cɛbi saba. Cɛbi saba b'o bali cogo di? O fana ye gundo de y'a kɔnɔ. Ɔ nka fagali la n'i bɛna fagali kɛ tuma o tuma cɛbi saba ka se k'i laminɛ fagali la jate bɛ daminɛ nin la kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ wolonfila seegin kɔnɔntɔn tan tan ni kelen tan ni fila tan ni saba tan ni naani tan ni duuru tan ni wɔɔrɔ tan ni wolonfila tan ni seegin tan ni kɔnɔntɔn mugan mugan ni kelen mugan ni fila mugan ni saba mugan ni naani mugan ni duuru mugan ni wɔɔrɔ mugan ni wolonfila mugan ni seegin mugan ni kɔnɔntɔn 30. Bɛɛ y'a ye a dafara 30 la tɛnɛnku foyi t'a kan wa foyi t'a jɛ. Ilmu salasin nin ye dɔnni ye min n'a bɛ wele ko cɛbi saba dɔnni ye. Bon sisan e bɛ fɛ k'a faga n'a b'i faga fagacogo ka ca a la. Anw fɛ yan anw ka jamana kan a bɛ faga anw fɛ yan cogo min na o de ye
anw fɛ a bɛ faga cogo min na o de ye jumɛn ye n'i bɛna faga tuma o tuma anw fɛ yan i b'a faga cogo di anw ka jamana sigilen bɛ min kan walima diɲɛ jamana fanba sigilen bɛ min kan kosɛbɛ cɛ 30 la ka se k'a faga a ka se k'i laminɛ a ka se ka magobaw ɲɛ i ye a ka se ka kabako kobaw k'i ye o tuma na i b'a compter 1 2 3 4 5 6 7 8 9 kɔnɔntɔnnan in i b'o de faga kɔnɔntɔnnan in i k'a faga ka yɛlɛ walima i k'a faga ka jigin o tuma na kɛcogo de b'o olu la k'a faga ka yɛlɛ o bɛ mun ko fɔ k'a faga ka jigin o fana bɛ mun ko fɔ o tuma na n'i y'o faga ka jigin o cogo la i b'a compter tuguni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 toujours i b'a compter kɔnɔntɔn in de bɛ taa bɛn toujours kɔlɔn in de ma kafiri kɔlɔn in toujours kɔnɔntɔn in bɛ taa bɛn kɔlɔn in de ma kɔnɔntɔn in tɛ taa bɛn fiyewu silamɛw ma a bɛ faamu wa n bɛ segin a b'a jateminɛ 1 2 3 4 5 6 7 8 i b'o faga n'o bɔra i bɛ segin tuguni 1 2 i tɛ taa daminɛ a fɛ 1 na i bɛ continuer de 1 2 3 4 5 6 7 8 i bɛ nin fana faga toujours i bɛ continuer 1 2 3 4 5 6 7 8 i bɛ nin fana faga o tuma na i bɛ continuer toujours 1 2 3 4 5 6 7 8 i bɛ nin fana faga o tuma na cɛ 30 bɛ kɛ ten de i bɛ fagali kɛ toujours fagali bɛ taa bɛn koori ninnu de ma fagali bɛ taa bɛn toujours koori ninnu de ma i bɛ koori ninnu de faga kelen kelen koori ninnu bɛ faga a bɛ faga ni kanw de ye a bɛ faga ni kumakanw de ye a bɛ faga ni laɲini dɔw de ye nin tigi mago de bɛ miliyɔn na sisan juru dɔ karila a kan na walima nin tigi a dan bɛ bana na bana min a yɛrɛ bolo a jigiya tigɛra a tɛna bɔ bana in na o tuma na a bɛ saraka cogo di wala nin tigi a mago bɛ nafolo de la sisan a kɔnɔ gannen don a mago bɛ nafolo la sisan fo nafolo telima de ka sɔrɔ a fɛ ni nafolo ma sɔrɔ a bɛna lebu walima a bɛna malo walima a kɛra lebu yɛrɛ kɔdan ye i bɛ taa sɔgɔmada joona fɛ dɔrɔn ka cɛ 30 ci wala ka binti falen yɔrɔ min na n'i y'a ci n'a tigi ka hamina ye ala ne n'an bɛ karisa de ka baara la karisa den karisa ni korotum de b'a fɔ korotum den Fatima denmuso korotum nana o ka baara la walima ni Ali do Zainabu denkɛ Ali ne nana o de ka baara kɛ sisan ala nin kɔnɔngɔ in de b'a kan a kɛra baarako de ye walima a kɛra nafoloko de ye walima haju cɛ 30 de bɛ o ɲɛnabɔ un coup sur le champ ta kana t'a la fiyewu ni ala sɔnna t'a la fiyewu dɔrɔn i ka s'a kɛcogo la o tuma na e y'a baara ni baaratogo in na sisan n'o de e y'a faga ni fagatogo in na sisan o tuma na o ko tɔ kan ka kɛ cogo di misalila maa min bɛ yen ni o mago bɛ nafolo telima na sisan pose minɛ n bɛ fɛn dɔ ta sisan alhamdulillah an bɛ toujours an bɛ ka kuma ni min ye maaw ka se k'a faamu nin de ye cɛ 30 ye an y'o de fɔ aw ye an bɛna faga k'a yira maaw la bɛɛ ka se k'a faamu cɛ 30 bɛ faga cogo di n'i bɛ cɛ 30 faga e n'an bɛɛ bɛ ka hɛrɛ de ɲini dɔ ye maa dɔ y'a fɔ karisa ne mago bɛ diɲɛ hɛrɛ de la garijɛgɛ la sisan o bɛ baara ni fɛn min ye o de ye nin ye an b'a fɔ nin de ma ko kola ne ma fili a tɔgɔ la en français arabu la b'a wele ko tanbul anw fɛ yan bamanankan na an b'a fɔ ko woro nin de ye woro ye woro jɛma o tuma na nin ye woro ye woro bilenma e bɛ fɛ ka cɛ 30 baara dɔ ye sisan a tigi ka degun dɔ de b'a kan ka degun in wuli ka bɔ a kan sisan bɛɛ ɲɛna a lebutɔ don ka lebu in wuli ka bɔ a kan sisan diɲɛ bɛɛ ɲɛna a ka lafiya ye sisan ka k'o la a ka ɲɛtaga sɔrɔ sisan ka k'o la i bɛ woro bilenma i b'o de ɲini fɔlɔ ka o saraka fɔlɔ ni degun in wulili ka bɔ a kan woro bilenma in bɛ da yɔrɔ jumɛn o bɛ da cɛ 30 kafiri so in de kɔnɔ o tuma na ni hɛrɛ ɲini don o bɛ kɛ ni woro jɛman ye o fana bɛ da yɔrɔ jumɛn o bɛ da cɛ 30 toujours kafiri so in de kɔnɔ fagali bɛ kɛ ka ban se ti kɛ kafiri so in ma maaw k'a faamu i bɛ fagali kɛ ka taa ban kafiri so in de bɛ to n'o ye kɔlɔnba in toujours o de bɛ to sen na o tɛ effacer fiyewu o tuma na koori in bɛɛ lajɛlen bɛ tunu an ye bɛ koori fɛn o fɛn na nin bɛɛ lajɛlen bɛ tunu ka bɔ yen kelen kelen fo k'a tɔ to kafiri so in ye an b'o misali d'a ma komi émission don a bɛɛ tɛ se ka walawala o tuma na an b'o misali di ni jumɛn ye o de ye ka se k'a faamu 1 2 3
4 5 6 7 8 9 misalla nin tigi abi fere bana dɔ de b'a kan bana in ka se ka b'a kan i b'a fɔ tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahabi wa imra'atuha malatal hatabi fi jidiha hablun min masad i b'o faga ka jigin o ye nin fagali o kɔrɔ e bi ka tɔɔrɔ dɔ ɲɔni ka bɔ nin tigi kan o b'a sɔrɔ wulu bilenman in y'o da yan dugumakolo sanfɛ o kuma na i bɛna tuguni an y'o fɔ a ye toujours n'i ye fali kɛ kelen na i tɛ sigi kɔrɛ i bɛ continuer de an y'a compter an bɛ segin a kan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 i bɛ a da ka n'i tigɛ ye ka tabati yada kalan k'a faga ka jigin n'o bɔra i bɛna tuguni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 i bɛ tabati yada kalan tuguni k'a faga n'a tigi ka dekun in wulili ka bɔ a kan n'a tigi ka lebuko in wulili sisan ka bɔ a kan i bɛna tuguni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 i bɛ nin fɛnɛ faga ni tabati yada in ye toujours walasa n'a tigi ka dekun a n'a ka kamanagan wulili ka bɔ a kan an bɛ cɛbisaba karamɔgɔ bɛɛ fo ka yafa ɲini cɛbisaba karamɔgɔ bɛɛ fɛ an bɛ ka bɔ ni gindo minnu ye k'a di u k'a dɔn k'a fɔ adamadenw de degunna maaw b'an wele su ni tile an ye nin kɛ karamɔgɔ karisa ye an ye nin kɛ karamɔgɔ karisa ye an tɔrɔmpera an degunna fɛn tɛ ka ye o tuma na ni tiɲɛ t'a la a y'a fɔ an ye an ka émission lajɛli dabila o tuma na o de kosɔn an yɛrɛ dusura bi cɛbisaba a bɛ se ka mago ɲɛ adamaden ye cogo di ka adamaden bɔ kɔnɔgan na ka adamaden bɔ kamanagan bɛɛ la o de kosɔn an yɛrɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ an ye kalandenw bila cɛbisaba nafolo baara yɔrɔ min bɛ yen ni maaw ka makasi ye nafolo ye bi a nafolo baara yɔrɔ min bɛ yen ni o bɛ se ka kɛ maaw ye a n'a sɛbɛn an y'a kanu k'o labila bɛɛ ye bi darasi ba tantan n'o de ye k'a bila bɛɛ ka se k'a sɔrɔ e ka se k'a dɔn k'a fɔ cɛbisaba a bɛ se ka mɔgɔ kɛ fɛn dɔ ye a bɛ se ka hɛrɛ dɔ sama ka se adamaden ma i sigilen tɛ ni hɛrɛ min sɔrɔli ye o tuma na an y'a kanu ka o fana bila sen kan bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamu o tuma n'i y'a faga ni fagacogo in na an y'o de fɔ aw ye a kori tɔ bɛ taa to kɔnɔ nin de ye ni kori tɔ tora nin ye sisan o tuma na ni worobilenman b'a kan sisan n'a tigi ka hamina ye i bɛ worobilenman in de cɛfɛrɛ ni ka sɔrɔ worobilenman in da wɔɔrɔ siɲɛ k'o kɛ a ka duguma ye k'a ɲini ala fɛ cɛbisaba kafiri cɛ 15 ani silamɛ cɛ 15 ye kɛlɛ kɛ o tuma cɛbisaba kafiri cɛ 15 dɛsɛra olu ye dɛsɛ min sɔrɔ olu ye fangaba min sɔrɔ olu ye lagosi min sɔrɔ olu ye maasuli min sɔrɔ o tuma na bana min bɛ karisa la lebu min bɛ karisa kɔ degun min bɛ karisa kɔ n'o bana n'o degun n'o lebu bɔli ye karisa kɔ a bɛ faamu wa o tuma na sirijugu min bɛ karisa la bana min bɛ karisa la dan ni bana min ye a kɛra bana sugu o sugu ye a kɛra diɲɛ bana cɛbisaba bɛ diɲɛ baara bɛɛ kɛ diɲɛ affaire foyi tɛ yen a tɛ affaire min kɛ i mago bɛ diɲɛ fɛn o fɛn na ale baara de ye dɔrɔn min bɛ taa kɛ o k'a kɛ ni kɔnɔnajɛlenya ye e yɛrɛ min bɛ t'i sigi ka cɛbisaba k'a saraka e ka taa client ka baara kɛ ni kɔnɔnajɛlenya ye n'i taara client ka baara kɛ ni kɔnɔnajɛlenya ye i ti bɔ a kɛyɔrɔ la a tigi bɛ signe dɔ sɔrɔ a b'i wele k'i to moto kan wala k'i to mobili kɔnɔ karisa baara ɲɛna n tun y'i wele mɔgɔ min kama n ye jɔyɔrɔ y'a la a ɲɛnabɔra cɛbisaba de b'o kɛ dɔnni kelen pe min b'o kɛ diɲɛ kɔnɔ anw ka nin farafinna jamana in kan yan tagana tɛ dɔnni min na a tɛ yen kilisi la a tɛ yen tirabu la min ka teli komi cɛbisaba n'a kɛra a kɛcogo la k'i to ale baara la client k'i wele karisa ne y'i bila baara min na n ye jaabi ye walama faamaw kun nana k'u bɛ taa n'i ye kaso la k'o ma ko taali ma bɔ ko k'a to ten kɔfɛ la cɛbisaba de bɛ se k'o kɛ a bɛ faamu o tuma na nin ye cɛbisaba fagacogo ye maaw ka se k'a faamu o tuma na baaracogo wɛrɛw fana b'a la o de ye baara jumɛnw fana ye o ye ani turabu taamali ni ɲɔgɔn ye émission nataw la an bɛna an da don olu fana na k'olu walawala émission nataw la an bɛna an da don olu la k'olu fana walawala baaracogo wɛrɛw fana b'a la toujours ka baara ni dawula ye ka baara ni dawula ye e mago de bɛ dawula la o tuma na kɔlɔn minnu filɛ nin ye n'o de ye kafiri kɔlɔn ninnu ye olu bɛ ta ka bɔ yen ka jumɛn bila yen ka turabuden dɔw de sigi yen o y'a gindo dɔw ye e mago bɛ mobili la sisan bɛɛ ka se ka ye mobili b'i bolo tile 30 kɔnɔ walama heure 30 walama ale sigilen bɛ o de kan e ka se k'o sɔrɔ o tuma na k'a saraka ni dɔ ye ka dɔ e mago bɛ mobili la dɔ bolo setigiba dɔ bɛ yen nafolobatigi dɔ bɛ yen balimaw la sinjiw la se b'a ye e bɛ fɛ ka fɛn dɔ sɔrɔ a bolo a bannen don k'a d'i ma a dun se b'a ye a bɛ k'a di walimɔgɔw ma n'i y'a baara n'a tɔgɔ ye o cogo la a b'a kɛ siga t'a la o tuma na e mago bɛ masaya la sisan o bɛ baara ni
turabudin'o fana ye minnu bɛ masaya d'i ma o la kafiri kɔlɔn ninnu bɛ bɔ yen walama a bɛ sigi kafiri kɔlɔn ninnu kan o dɔn misaliya ye jumɛn ye mɔgɔ min bɛ ale bɛ ka dawula de ɲini walama diɲɛ masaya an bɛ segin an b'a ci tuguni nin ye cɛ 30 ye maaw ka se k'a faamu toujours o tuma ni ne cɛ 30 ye e mɔgɔ min bɛ e bɛ fɛ ka dawula de ɲini sisan ka dawula sɔrɔ diɲɛ cɛw ka dawula i la diɲɛ musow ka dawula i la Seydina Yusufu ka saramaya ɲɔgɔn o ka yɛlɛ e la o ka wele e la o bɛ kɛ cogo di an y'a fɔ ko turabuden dɔ bɛ bila a kan nin turabuden tɔgɔ o de ye ko Yusufu janfa alimami n'o ye Seju o tuma na Seju de bɛ bila ale kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka se ka dawula ta k'a di e karisa ma ni sɛbɛn fana bɛ yen n'i ye nin baara sɛbɛnden na ka sanumugu ni warijɛmugu k'a la ka di danfɛn o danfɛn ma maaw b'a a ka jolimandiya ko fɔ a bɛ faamu toujours Seju de bɛ bila a bɛɛ kan i bɛ Seju de bila kɔlɔn in bɛɛ lajɛlen kan kelen-kelen fo ka taa a dafa Seju n'o de ye janfa alimami ni dɔw b'a wele ten o tuma na Seju de bɛ bila nin bɛɛ kan nin cogo la n'a tigi ka dawula sɔrɔli ye n'a sɔrɔ a tigi tɔgɔ ye Ali i bɛ Ali bila a kɔnɔ misali la ni Ali Jalo don komi Jalo de ka teli ka don yan bisike kolonin ka dɔgɔn dɔɔni i bɛ Jalo don a kɔnɔ o tuma n'a ba tɔgɔ ye Fatumata i bɛ Fatumata fana don a kɔnɔ komi anw fɛ yan Fatumata tɔgɔ de ka ca kosɛbɛ Fatumata tɔgɔ ka hakɛ to a bɛ faamuya o tuma na nin ye diɲɛ hindu de ye adamadenw danfɛnw bɛɛ bɛ nin hindu in de kɔnɔ ne nin don a kɔnɔ k'a kɛ sɛbɛnden ka sanumugu ni warijɛmugu k'a la ka a kilisi n'a tigi tɔgɔ ye n'a ka dawula ye ni furu don n'a ka furuko ye a b'a kɛ sɛbɛnden mangani ye k'a siri a kun na a bɛ faamu a kunkolo tɛ cɛw muso kan da la cɛw t'o ye cɛw bɛ girin a ka de girinka de bɛ kɛ a nɔfɛ a bɛ faamu o tuma na ninnu de ye kabako ye kabako dɔnni minnu bɛ yen n'a tɛ se k'a fɔ ka ban cɛ 30 ye kabako dɔnni de ye anw fɛ yan ani diɲɛ fan bɛɛ fɛ cɛ 30 n'i y'a baara danfɛn o danfɛn ye o tuma na o bɛ kɛ an bɛ taa ni masala tɔ ye e bɛ fɛ ka baara maa dɔ ye hɛrɛ ɲini sira kan e bɛ fɛ ka baara mɔgɔ dɔ ye hɛrɛ ɲini sira kan a tigi ka se ka hɛrɛ sɔrɔ an ye faali kun fɔlɔ kɛ k'a jira aw la ni tabatiyada de o tuma na faali kun filanan bɛna kɛ k'a jira la ni jumɛn ye o de ye kul huwallahu ye misali la nin ye tabatiyada ye k'a tigi ka tɔɔrɔ ni degun ni kamanagan ni lebuko min b'a kɔ i b'o faga ka jigin ni o bɔli ye a tigi nɔfɛ fangaw b'a nɔfɛ ko min na ni o wulili ka bɔ a kɔ bana min b'a kan ni bana in wulili ka bɔ a kɔ o tuma na a dɔw fana bɛ bana ka gɛlɛ a dɔw bɛ saraka ni bagan fana ye ka bana in fali bagan na o la cɛ 30 bɛ ci ka bagan in jɔ a kan k'a saraka k'a bila kungo fɛ a bɛ faamu o tuma na n'i bɛ fɛ k'a kɛ sisan k'a kɛ a tigi ka nafolo sɔrɔ sisan o bɛ kɛ ni jumɛn ye sɔgɔmada fɛ n'a tigi taara kungo la dɔrɔn n'a ye nin ci dugu ma walama a kɛra a bɛɛ de cɛ 30 ye nka o la ninnu tɛ ci a sanfɛ dɛ Seju tɛ bila a sanfɛ i bɛ cɛ 30 simple bila dugu ma i bɛna compter 1 2 3 4 5 6 7 8 9 kɔnɔntɔn in e bɛ fɛ ka hɛrɛ de sɔrɔ sisan o tuma i bɛ mun kɛ i bɛ kul huwallahu ahad Allahu samadu lam yalidi wa lam yuladi wa lam yakun lahu kufuwan ahad o tuma na o la fɛnɛ dɔw bɛ jɔ sɔmadu la sɔmadu kɔrɔ ye jumɛn ye jigisɛmɛyɔrɔ e n'an bɛ i jigiya de ɲini ala fɛ nin dɔnni in na kira tɛ yen bilen nabi ɲuman tɛ yen o tuma na mun tora waliyu ni sufiw tora ani jɔnɲumanw ni ala jɔnɲumanw o tuma na e n'an bɛ ka ala deli ala ka jigisɛmɛ de d'i ma e mɔgɔ de bɛ nafolo la sisan a kɛra miliyɔn de ye a kɛra 100 de ye a kɛra 80 de ye e mɔgɔ de jɔn bɛ nafolo la sisan o tuma na n'i jɔra yan i bɛ a da nin kan ka kul walaw kalan ka jɔ sɔmadu la k'a ye ni ala n'i ye nafolo di ne ma cɛ 30 kɔsɔn n b'a tɔ dafa a bɛ faamu o y'a sɔrɔ woro jɛman de b'i bolo o tuma na woro jɛman in da bɛ yɔrɔ jumɛn kafiri kɔlɔn in kɔnɔ o tuma na i bɛna bɛɛ faga ni sɔmadu ye k'a ban n'i tilala i bɛ cɛ 30 makili k'a saraka kosɛbɛ ni ka sɔrɔ k'a cɛfɛrɛ ka woro cɛfɛrɛ i bɛ woro kelen cɛfɛrɛ kelen d'a kɔnɔ
ni ka kelen dɔ in k'o ɲimi a bɛ faamu wa i t'i se so fiyewu dɔ b'i wele ka wari dɔ ci ma o ti kɔrɔbɔ fiyewu o don tile tɛ bin n'i ma nafolo girinma sɔrɔ cɛ 30 de b'o kɛ ka nɛgɛ haya don maa la a fɔ cɛ 30 ka maa kisi ɲɛjugu ma a fɔ cɛ 30 ka mɔgɔ kisi dajugu ma a fɔ cɛ 30 ka diɲɛ kɛ maa kɔ hiri a fɔ cɛ 30 o kuma na cɛ 30 a banko tɛ yen a bɛ se ka kɛ ne de tɛ nin dɔn a la ne de tɛ nin dɔn a la i bɛ se k'o de fɔ o la an bɛ bi ta bila nin yɔrɔ in na yan k'a yira mɔgɔw la mɔgɔ de bɛ yen e mɔgɔ de bɛ diɲɛ fɛn o fɛn na cɛ 30 bɛ se ka o bɛɛ kɛ adamaden e mɔgɔ bɛ diɲɛ ko o ko la diɲɛ haju o haju e mɔgɔ de b'o la ka muso karaba o ka cɛ karaba o ka maa dɔ karaba yi o cɛ 30 bɛ se ka nin bɛɛ kɛ a dɔw bɛ sariya kɔnɔ a dɔw bɛ sariya kɔ kan o tuma na cɛ 30 bɛ se ka diɲɛ baara bɛɛ kɛ o kɔfɛ an ye min bila sen kan cɛ 30 bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ bɛ se ka min ta ka min baara an y'a bila sen kan cɛ 30 a nafolo baara kɛlen k'a ban a sɛbɛnden a n'a nasi an y'a bila bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a ta darasi 50,000 o tuma na an ye nin kɛ fayida ye k'a di bɛɛ lajɛlen ma cɛ 30 la a fagacogo fɔra ka caya o tuma na maaw ka se k'a faamu n'a ka di ye sini bɛ a kɔrɔbɔ n'i ma nafolo sɔrɔ i k'an wele an bɛ dɔnni kuma jɔ sini bɛ a kɔrɔbɔ k'e bɛ fɛ ka wari de sɔrɔ sini tile kana bin ka ban n'i ma wari sɔrɔ taa kungo kɔnɔ ka nin saraka i k'a k'a kɛcogo la dɔ ma wari d'e ma yanni tile ka bin an wele an bɛ dɔnni kuma an b'a jɔ kuma cɛ 30 ye kabako fɛn de ye anw ka dɔnni tɛ nka n'i y'a kalan i bɛ se ka kuma ka wasa a kalannen kɔfɛ e yɛrɛ y'a baara i ye fɛn y'a la i bɛ se ka kuma o tuma na cɛ 30 a bɛ nin de kɛ nin de ye fayida ye bi k'a di bɛɛ ma cɛ 30 la n'i y'a kɛ i b'a ye a kɛra dugumata in ye o ye dawula ye o tuma na walama a kɛra sanfɛta in ye o ye wari ɲini ye ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a kɛ i bɛ wari sɔrɔ o tuma na an b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛn sababa ma an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله